Alamusa tɛmɛnen ministre min bɛ baara ni baara dege kunna ale taara sibikaw fɛ yen musow ka nakɔw tɛmɛnen kɔfɛ complexe kura min bɛ n'o kan ka kurmo kari nin février kalo tile 22 a taara ɲɛda yen fana kan baara bɛ kɛ cogo min ye Aminata Traoré n'a bɛ Bagayogolakaw ka sigi la a taara ɲɛda baara kɛcogo ka complexe kura in ale kɔnɔna na bolofara belebeleba 3 o de bɛ complexe kura in kɔnɔna na a fɔlɔ o ye kuranko ye filanan o ye ka sumanw ja yaasa ka se ka u mara sabanan o ye bagan mara ye ba saga ka taa se misi ma ministre selen a bisimilalen Sala Babi fɛ u taara n'a ye kuran min bɛ kɛ Kalasa kɔnɔna na ni baara bɛ kɛ n'a ye u taara o yira a la kuranso in kɔnɔ min ye batiri kwalenbaw ye Sala Babi n'a dɛmɛbaw n'o ye alimankaw ye olu y'o min sa yaasa ka se ka kuran di Sibi ni a lamini bɛɛ lajɛlen ma Kalasa ale ni ji fana bɛ di cogo min na n'o ye fontaine ye o bɛna sigi ka kɛ prépayé ye kuranso in kɔnɔna na madame le ministre kɔni ye ɲininkali caman kɛ Sala Babi la yaasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ ko in na cogo min kuran hakɛ min n'u bɛ a di a bɛ Sibi ni a lamini bɛɛ lajɛlen labɔ fo ka tɛmɛ o de la sous-préfet ale ko komi kuranko in bɛ ka kɛ Kalasa u k'u hakili to Sibi la nka Sibi a yera k'a fɔ ale yɛrɛ de kun banna nin ko in sigili ma a fɛ yen ni Sala Babi n'a dɛmɛbaga alimanw olu nana ka na kuranko jiko ani baara tɔw bɛɛ lajɛlen bɔlɔ turu Kalasakaw ka kuluju la Kamanjan kulu o dugumana na ka ɲɛsin Kalasa dugu yɛrɛ ma kuran in kɔni bɛ se ka labɔli kɛ baara caman bɛ se ka kɛ ni a ye ministre muso kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ye faamuyali kɛ nin ko in na kuran in tɔnɔbɔli ji feereli ani baara minnu bɛna kɛ ni a ye u y'olu bɛɛ lajɛlen dan tigɛ a ye o bɔlen kɔ sa baganw olu yɛrɛ bɛ balo ni bin min ye u taara o fana yira a la sabula min ye baarakɛyɔrɔ in ye n'o ye complexe belebeleba in ye ale bɛ a ka bagan dumuni dilan a yɛrɛ fɛ yen bin min bɛ yen n'o bɛ falen ni a bɛ turu n'o bɛ kɛ o de filɛ nin ye wa u ka baganw bɛɛ lajɛlen bɛ balo o de la baganw ka baloko o ɲuman kɔni u ye fura sɔrɔ o la o tɛmɛnen kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka taa n'a ye so kɔnɔ so minnu bɛ yen n'olu bɛ balo mara k'a to suma na k'a sɔrɔ degun foyi ma se a ma sabula n'i y'a jateminɛ ba nɔnɔ u b'o o kɛ yen k'a kɛ fɛnɛ ye min ye da dumuni fɛnw fana ye k'olu fana bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma k'a bila nin so in kɔnɔ degun kana se k'a sɔrɔ san kalo 12 baara ka se ka kɛ k'a se ka a tɔnɔmada min ye Sala Babi ye ni ale yɛrɛ ye CAC Sibi npogotigi minnu bɛ don baara ɲɛmɔgɔba ye ale ye Mali kɔnɔ a ye ɲɛfɔli kɛ ministre ye nafa min bɛ nin so in na n'u b'a fɔ ma ko chambre froide nanzarakan na a n'a bɛ se ka waleya minnu kɛ a bɛ se ka fɛn minnu ɲɛ baganw bɛ se ka lamara a kɔnɔ cogo min sogo fara nɔnɔ kan u ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ministre ɲɛna a yɛrɛ ka se ka faamuyali kɛ a kow bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔfɛ min ye so in kɔnɔna na ye u ye a yira la k'a fɔ a lara wulili n'a baaraw bɛɛ lajɛlen n'a musakaw bɛɛ lajɛlen o bɔra alimanw ka baɲumankɛtɔn kun n'a bɛ f'o ma ko fondation min n'a nafa ka bon n'a ka girin ni nansarala fondation bɛɛ lajɛlen Europe-kaw fɛ yen n'o bɛ Allemagne o de kɛlen don k'i bolo duuru ni musaka in kɔrɔ npogotigiw k'olu kala kalo 3 o kalo 3 ka tila ka baara dege u la suman bayɛlɛmali k'u dege u la suman jali ka tila ka dayirimɛ sɔrɔ min ye bananku ye k'o yɛlɛma k'o kɛ cɛkɛ ye o bɛɛ lajɛlen yirala madame le ministre la nin ko in kɛnɛ kan min ye Sala Babi n'a ka baarakɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ muso minnu bɛ u bolo ye u b'u ta muso 66 npogotigininw don maa minnu ka kalanko ma ɲɛ sɔrɔ u bolo ka olu dege baara in na complexe kura in ale kɛ kun ye n'i ye kalanninjɛ kɛ lawaleyali i ka taa bila o kɛnɛ kan n'o ye lawaleyali yɛrɛ yɛrɛ ye i bɛ se cogo min na ka faamuya sɔrɔ i ka baara kɔnɔna na k'a sɔrɔ i ma degun sɔrɔ o de la u taara n'a ye vɛrɛnda belebeleba kura min jɔlen don n'o kan ka kurubo kari nin kalo in tile 22 alamisa nata kunɲɔgɔn yaasa ka se ka o yira a la muso minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ u bɛ sumanw ja cogo min u bɛ baara kɛ n'u ye cogo min fo ka taa se manaw kɔnɔna ma min ye o bɛ se ka mara ye k'a sɔrɔ degun ma sɔrɔ o la cogo min npogotiginin minnu b'o baaraw kɛ sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye karamɔgɔ minnu b'o kunna u ye a ɲɛ yira min ye cɛkɛ ye
o bɛ se ka ja cogo min ka mara o de ɲɛ yiratɔ filɛ nin ye madame le ministre yɛrɛ la ka tila ka fɛn jalen minnu bɛ yen n'u sera ka olu dɔw ja n'o ye tamati ye n'o ye jaba ye n'o ye foronto ye u y'olu bɛɛ lajɛlen jira wa u bɛ ja cogo min na u baara bɛ kɛ cogo min na min ye salon belebeleba de ye ni o bɛ marché tile yɛrɛ la u y'o fana yira madame le ministre la o jamanjanba ye o de filɛ nin ye sisan kɔni olu tɛ kɔnɔli kɛ koyi don n'a dugusajɛ cɛ u bɛ se ka minɛn caman de bayɛlɛma k'a ja o yɔrɔnin kelen fana na ala ni u ka nin minɛn kura ninnu sababu minɛn minnu b'a to ni u bɛ se ka baara kɛ san kalo 12 ka tila ka tɔnɔ bɔli kɛ min ye suman fosi tɛ tiɲɛ yiriden tɛ tiɲɛ namasa tɛ tiɲɛ loko tɛ tiɲɛ tamati tɛ tiɲɛ jaba tɛ tiɲɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ja ka mara ye musow bɛ baara kɛ ni a ye n'u mago sera a ma u tilalen kɔ o la sa madame le ministre taara bagantigiw ka fan fɛ baganko ɲɛmaaya o bɛ maa min bolo ye n'o ye docteur Dumuya ye ale yɛrɛ ye vétérinaire ye a ye ɲɛfɔli kɛ sabula kɛnɛ ka ɲi u y'a yira k'a fɔ ko ba kɔni o ka ca u bolo ba nɔnɔ u b'o bɔ min ye ba tɛmɛnen kɔfɛ misi fana b'u bolo saga ka taa se sɛw ma kɛnɛ in ka ɲi madame le ministre fana a ye ɲininkali caman kɛ sabula olu fana b'a fɛ nin baara ninnu n'olu sera ka sigi sen kan u ka se k'a ɲɛ yira maa wɛrɛw la olu fana ka se ka tɔnɔbɔ a ko la minisiri kɔni ye baganw lajɛ ka tila ka ɲininkaliw kɛ fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka kɛ yaasa nin ɲɔgɔnna bɛ se ka sigi jamana fan bɛɛ fɛ musakaw mana bɔ a la min ye baɲumankɛtɔnw ye n'o ye alimaw ye olu mana u sen bɔ nin ko in na a ko tɔ bɛna kɛ cogo di jaabiliw kɛra Sala Babi fɛ ale ni docteur Dumuya yaasa min ye minisiri a bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ ko ninnu na cogo min kɛnɛ minnu yirala minisiri la o ye ɲɛbilaw ye n'o tɛ misiw sagaw baw ka taa se tɔnkɔnɔw n'a tɔw ma olu marayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen o guwakuraw fana bɛ ka jɔ minisiri yɛrɛ y'o baara ye o de la u nana yan yira a la yaasa yanni a kurunbɔ karili don cɛ a bɛ se ka na cogo min na k'a sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen banna ɲɛbila baara min don a kɛkun ye ale ka se k'a faamu yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ gouvernement maaw k'a dɔn k'a fɔ ko baara min bɛ ka kɛ bi kalasakaw fɛ yen u ka complexe kura in na complexe in yɛrɛ dayɛlɛli la min ye fondation yɛrɛ ɲɛmaabaw ye olu bɛɛ kan ka bɔ Allemagne ka na u ka maa mafalenw bɛɛ lajɛlen min na min ye coordinateur international ye n'o ye Eden ye ale yɛrɛ bɛna ye kɛnɛ kan ani madame la promotrice même olu bɛɛ lajɛlen bɛna ye yaasa faamuya bɛ se ka don baara la cogo min kalasa baaraw olu ma kun cɛ ten borne fontaine n'o o ye ji suuru yɔrɔ ye kalasa ekɔliso kura min bɛ ka dilan fo ka taa se nakɔ min bɛ yen bi ni Sala Babi n'a tɔ kɛlen don k'o nakɔ sigi sen kan u ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen jira madame le ministre la kalasa ka bɔ goudron fan dɔ in fɛ ka taa fan dɔ in fɛ minisiri taara ka taa nakɔ forow fana lajɛ nin ye u ka baw ye ba minnu bɛ yen n'olu bɛ ka falen falen bi n'olu si bɛ ka bɔ yaasa cogo min na u bɛ se ka feere u sogo bɛ se ka mara wa min ye u nɔnɔ fana ye u bɛ se ka min cogo min na ka kɛ fɛnɛ ye ka tila ka o nɔnɔ kɛnɛ fana sɔrɔ sabula ba nɔnɔ a yera k'a fɔ ko o kɔni ye fura ɲɛnamaba de ye min ye maa caman ye o ye faamuyali kɛ o ko la minisiri bɔlen yen sa a bɔra kalasa kote dɔ in fɛ ka taa gidɔrɔn fan dɔ in fɛ dugu yɛrɛ bɛ kalasa dugu yɛrɛ kɔnɔna na nakɔ foro ka t'i ɲɛ da o kan ka sɔrɔ ka taa CAS yɛrɛ complexe kɔnɔna lajɛ a tilalen kɔ o bɛɛ de la a ka sɔrɔ ka i kunda Bamakɔ ale kɔnɔna kan a n'a ka délégation maaw bɛɛ lajɛlen yanni nin kalo in tile 22 cɛ baaraba minnu bɛ yen n'olu kɛra a bɛ se ka na olu kurunbɔ karili kɛnɛ kan cogo min